بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بركة الله كراي أما فو بمن أندري نيسوما كربرا بمن أمبلا وكوني أمبلا أمان دك بمن غانا بس كبمن غانا دك نيكرا واجو جامبولو ني بمن أشيلا فوق بمن غان فو ني بمن غان فو بي ملكه أيوة بس كبمن كايرة تيزون أكرا فروبا كايزون بس كمالي أمبني نان بمن غان دك non ben que jawana rega kanye quoi parce que ni bamana fula bi kuma nu ba fe gundo kuma fo buta nyogo ye krefe na ndum ba fe kuma korobor kana mba yele ma korobor ka osi gidan namba fo to me donc quand te bamana bolo zon alors que quand na utseka fem fo buta nyogo ye ok ah vous tiens voilà wala ma ko kamba fe ke forba kae parce que ni bamana fula bi kuma jamana za nous va faire que nous va faire que nous parce que beba me voilà donc comme nous ça ni beba me o fana kuna wolo do e sabula ni kan kele sur la jamana kono jamana de famba mu me jamana yɛrɛ ka kauna hakilla o kan ayiwa bon me fengelen fo mo fo de mali e fendo soro ni iti mali si soro aka dogo munti kan flame aka dogo munti kan flame mali la aka dogo o ka dogo ni mi ta rega mi do chama bi no ba rega kame ani ka kan me voilà o kelen flana fentum bi ke flow bo o de dablando o de commencer ma ambi kele bambali la on ti ngon famu ni mbe parce que an ye jamana sigila da mun ka an ba an yo tlomo kari o juma kata morbo ko wotle kana bla fo musa ka fanga clanchela ni e malien ni e fonctionnaire o bi bla mali yoro mun ka di o tay nyin gere ni dona foroba bala dro ni bi bo sika so bi ici kay ni bi bo kay wi bla Tombouctou ni bo Tombouctou bi bla Kidal ni bo sika so bi bla Sinu o mo o yelama donc e bi bo ife e bi ta ma wara fe o bi ka dado don o sigi nyogon o tabolo o ka kini o ka fini tabolo halu ka kan i ba dege kuma chama furu bete ma no je yirwa bike o ritumbike imba fonctionnaire chama tara courant ve o muso furu bina yawo do yere sigire ko korobor kam ni o korobor ba fo korobor oje do yere be arabu kam ni ba fo tamasake ba fo tamasake i ba so korobor bi sikaso bi sino fo kam be fo sino fo do donc o de tiye mali bon alisi san do abike nga chamambura fanga la blay do barake fo ko ta yoro ta koron fe donc ni furube ni mamunche eni mamunje ngo kam kele be se ke gawo ci tugudi cena ni furu kara ka boy balma ni somo ga de ablay voilà o nafa ka bu fo nga to ko miro la o kany hakila nyum badu voilà nasra ka ke ni koroboro ni bamano wala koroboro ni dogono olu sigi furu ke sien chama ni yal ni mangamna wuli na hakili jigina la ko o furu nyum mawyi e hakili jigina la ka fo a balom so do be bono fi bono hakili jigina ka fo a ne balom so do be fe donc al ni mangamna ke na mirilo la aw be siga be kuma mina fa kelen fo e folo an wat la tu sais an tu ma fam an tu de bamana ngam fo an na ne ya nimsara aw na ne ya ina le ya nimsara an na ne ro mina wulu di korwa kan fo chama ti babu kam an tu bamana ngam jago ate bamana ngam de ya o jago mais c'est ça ko ele mana mo famu mo ya famu i ba soro démission do be an to go model kana mo ko bamana ngam fo awo Tombouctou mo bamana ngam foye ebita Kidal ebita Menaka ebita Gao atigi met legana bamako mais bamana ngam foye parce que bamana mo buta fonction buta so de ga kuma fa falen donc ni na mo do mina dron no ga bibolo bon bamana ngam re timme mo ko munu fe kusube kuma do ni tara dogono dugu dowla ka gele ika bamana ngam meyno bamana ngam fola soro no olu chama be flakani dogono kani fo voilà donc bon ibsika soro flakunda fona no te ni tara mali dugu ba chama be no ya msika ko mali dugu ba re be kono ibi bamana ngam foy bon bamako e ben dugu ye ça donc na ni mon kumbe pour nga ni mon famu be bamana ngam fo bamana ngam waralendo adolando ko ba bamana ngam mi fona ni jama famba ba me yote bamana ngam yere fona chama to me ablay bien bamana André bamana ko kuntigi ko o chen ablay ko te se ke kuntigi ko ablay iye ni mo mi tay ko mi ko jujo mo mi namu
abla ni ki wa mun cogo cogo ka tigi ko a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye o de kama fo kun tɛ se de kuntigi kɔ sabula kunkolo filɛ nin si de b'a la ne ko k'i bɛ si di k'a sɔrɔ kunkolotigi tɛ yen yɔrɔ i ma fɛn kɛ dɛ i ma fɛn kɛ wala a b'o de ɲɛfɔ mɔgɔya la ko tɛ se ka kotigi kɔ a bila ye dɔw yɛrɛ ko kun bi di o ye tiɲɛ mɛ ko kuntɛrɛ tɛ di dɛ o ye tiɲɛ a bila ye kuntere fɔcogo wɛrɛ la mɔgɔw b'a fɔ ko dakan i y'a faamu ale ye fɛn ye fɛn min ma fara adamaden yɛrɛ la i bɛ se ka mɔgɔ kun di ka bɔ a kun nka ala ko ala y'a da min kama i tɛ se k'o yɛlɛma dɛ i y'a faamu mɔgɔya la sisan an bɛ se ka gɛlɛyaw lase ɲɔgɔn ma an bɛ se ka ɲɔgɔn sekɔrɔla ɲagasa nka a bila ye ala ye an da min kama ne tɛna se ka falen don e ta la e tɛna se ka falen don ne ta la o de kan fɔ ko kuntere tɛ di ko kun bi di mɛ kuntere tɛ di kuntere tɛ di parce que mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛma ala ka ko labɛnnen de don dɔw yɛrɛ ko dakantigi danga kunte o ye tiɲɛ bamanan ko tɛ ko dakantigi ko danga kunte a danga kunte sabula e ka danga tɛna yɛlɛma foyi don a la i y'a faamu mɔgɔ ala y'a da mun kan ala y'a ko sisan ni ala ko sisan ko Ablaye i bɛ kɛ Mali président ye ala kɛlen mina kɛ k'o sɛbɛn sisan Ablaye e tɛna sa n'i ma kɛ Mali président ye o i y'a faamu wa ne mana ko min kɛ sa wasa k'e balo la o tɛ se kɛ n bɛ masaliya d'i ma sa n b'a dɔn k'a ka denmisɛnya kɛ k'a ka baara kɛ ka sodasiya kɛ ka taa lafiya na ka taa bila so ka bɔ so ka taa haya dugu kɔnɔ kɔrɔ kɔnɔ ka taa sigi donc kɛlen u taara ta ka na kana kɛ président bi u y'a ka statut d'ancien président d'a ma o b'a ta ka na ni tun y'a fɔ a ye waati min na a taara retraite la a sigilen k'a bɛ kɛ Mali président a b'a fɔ e fa t'o ye voilà donc est ce que mɔgɔ ka danga b'o bali ayi est ce que mɔgɔ ka kuma misɛn foyi voilà donc a bɛ ten de dangantigi danga kun tɛ a fɔ kun y'o de y'a bila a kan ka mun kɛ président waati min na a y'a kɛ a kan ka waati mun kɛra a y'a kɛ fana awɔ voilà exemple filɛ nin a bɛ n bolo an ka taa yɔrɔ jan a kɛra n ɲɛna voilà misala ɲumanba don a kɛra ɲɛna hali jɔnkun da filɛ nin ye yɔrɔ dɔw dalen don lajɛli ko d'accord t'a la waati min na ni ATT bɛ ka labɛn ko président sigi bɛna kɛ ko jɔnkun da taara d'accord ta nka mɔgɔ min y'a lajɛ o ko jɔnkun da bɛ kɛ président ye ko tile kelen ko jɔnkun da bɛ kɛ président ye k'ale kɔni t'a la a bɛ kɛ cogo min na mɛ ko a bɛ kɛ président ye a dun kɛra i y'a faamu jɔnkun da yɛrɛ dalen kun t'a la coup d'état fana nana kɛ o ye mɔgɔw tɔ jigi misɛn nka a tilala ka taa wele ka na ko bon e de kan ka kɛ président ye voilà donc ko bɛ ten a bila ye ala ye ko da cogo min na o bɛ ten de ala k'an ɲɛ amina sinon dɔw taara sama jagoya la k'a bɛ kɛ président k'a t'a kɛ o y'a bila kɛrɛfɛ a y'a kɛ o ye tiɲɛ ma coup d'état kɛ a ma bɔ kɛ président o k'aw tɛ yen parce que a t'a da kan o ko jɛnkulu sigi ko nin kɛra maa tɛ se a karaba fana na bilen dakan fana a bɛɛ kɛra ɲɛna yan a tɛ karaba kuma banna n'i b'a kɛ cogo cogo ni ala sago tɛ a bɛ i bɛ fu la bon nin bɛɛ kɛra ɲɛna yan k'o kɔrɔfɔ tɛ dɛ hakili jigi dɔrɔn don voilà bisimila maa tɛ fɛn dɔw karaba naamu maa fana tɛ se ka fɛn dɔw bali walahi a bila yen bisimila bɛn ntɛnɛn ye naamu sɛbɛtɔn kalo tile 27 don san 2021 fasiribaw kun ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew la an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la tubarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ le soir de Bamako ko Bamako wula ale bɛ cogo di a jira k'a fɔ ko Irisi jamana minisiri min ɲɛsinnen don Irisi jamana ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma ko ale ye hakilila di Mali min fɔlen don k'a fɔ u ka kɛn yɛrɛ cakɛda lakanako siratigɛla Wagner k'u kan ka na Mali la nɔ a y'a fɔ ko ni ko sisan ko ne fɔlɔ de nana ko aw tɔw ka taa ka bɔ yen nɔ ko hakilila min filɛ o ye k'o ye maloya ko ba ni kuma suli ko ba ye Mali ma ko a kuma man ka fɔ o fɔcogo la a bila an dan Dr Sukɛli Kokala Mayiga ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka keleya tɔnba ka lasigiba min bɛ wele ko session ordinaire de l'Assemblée générale des Nations Unies ɲini y'a ta ko 76nan ye a bila an dan ko a ye Faransi ɲɔmɔti ni ka ɲini ONU fɛ k'u k'u jɔ jɔyɔrɔ la a bila an dan Mustafa Ben Barka ko ale welelen don ko a kan ka lamɛn jamana ɲɛmaa ka pankuru sanniko la Cour suprême mɔgɔw fɛ a bila an dan ayiwa ko a welela k'a bɛna lamɛn
ay ngo ya weles ka bina comme alter akangana de akangana atubaraka shara de do ablay ay l'indicateur du renouveau allez on ko di ale ajira ka foko si jamana nyamugo ko na ajira ka foko olu date Wagner naliko kumala malla no nka kuma songa angalontigiya ka fo kumanyoya mi kuma fora ka fo be mali jamana nyamugo ni ka chakeda Wagner ni nyache kuma songo kuma galontigiya ablandan ya to kumbana kuma galontigiya min talike la kana bala hukumu konna na ko barka balaka buya halsa mali jamana chamancha la kenegal nyina ko kongo fana malaka maw munu maw dafe ablandan mani ko korsen law lu ka ton fana o keleke bulula kan watimne ko 600 docteur sukale ko kala mayga ko ay cien nani fo jembala jile ye ko ton sigi ba kene ka blay tubarakallah mais ñebetu fo jamana de ado fana be no numa fo abla mayne ñedo binani cien li ko ba mono ko ho cien la sentinelle ala jara ka fo ko kriko min be BMS ni SICG ni wonche ko mana billendo mawnyana ko bokay no ko galo ro kalama wako ni chakeda no SICG ko lu konen dorontere ko hali mana billa mali jamana re nyela blandan ko jamana nyema ka pangunu sane ko ma do kono mena ni finitugo ka kelege minangula ko atobe bulu jumene ka bla lu ko wallahi to donde foni ji wile ka boka fo foni ji sekra ka fo jumene jabi do fana dira mo ko ben barka welle no le malien Musa Singo Koulibaly ale ajira ka fo ko la siba mini akuma bala ka fo ni o assise nationale de la refondation yi ko ako damna chugu manya ablandan yako wakatile ko ale kone kera médaille d'or mi bi wele ko officier de l'ordre national namu ko docteur Choguel ko kala mayga ko France jawana ye ampla kasro ami sanfe abina ko panguru avion pané sanfe wala nan chuna mani de ko ni na bulbaga ye kenebla ablandan abo yere nyini ko an wajibi no c'est ça blay ka fere nyini ka bianjo fere nyini wasa jamana bisga lakana chugo bina ko amo sira de kan ma tanjele gola yoro ko franci kele che bidurni flana fara mali jamana korolana ba machuka mugu do ci de sen fe ablan info matin ni jon jabel bagan docteur Choguel ko kala jabel badu na mu ko ani jay mbolundo aye la selimi ke Nations Unies na o jade do ablay nam kumali no ka foku aye malika mali chemno ko mali fe ka fo akalla halanga ko docteur Choguel ko la may kay nedo ulu ni nyache nam Wagner na likola malila ko rishi jamana ko ni nazaro ka kulumbe ulu ko Europe ka ulu bla o sigoro la ablandan mimbe talike malikura ko ale koni baro balaka ke sabula ko min talike organe unique de gestion électorale ani assise nationale de la refondation ko baraw labon kluma bafolo turla ablay URD ka chepo ko hukumo kono jamana nyama kala tan natayna nam ko ma worobe no ulu koni ko sebon la si ton nyam ka subama nam mi refa nam talike EDMS akulu ye kurandi groupe banani jati ko koni ye ulu lasro nam Moulay Umar Haidara ko ale PDS nyama kura yablay Moulay Umar Haidara aywa tabarakallah l'indépendant ale ko di ala sementia ka foko docteur Choguel ko kala mayga ko aya fo Nations Unies ka tonzi bakene ka ko o fem ma jamaliye o France jona e latike munun ke ka foko barkani bina barajo ani minisuma tala ka se ka ifirifiri ka sigi jwa joro la ako mabbe malema fiu ablandan nam meme talike tableau ron do ko misida do laban temene nuna wasa ka se ka assise nationale la banque ako bena kan ka fokulu klinga sigi singa mimi ke sababu ka kalata ko labe ako ma kono do mi ye kulin ma kono dum ke kulin kono o ka barab ke sanwulo flan kono o bi sigi sanwulo flan ko nimi kono suwandira ka ba ablandan ko e ka segi etna segnga ta ko kreble a san kelen shegele ta ko kile sanwulo flan ko ma kono tan mi ka mi taw kama we do wara fala dugni
ko mɔgɔ ninnu min nan'u yɛrɛ fana o ko i bɛ taa i ka dossier déposer i bɛ na n'i yɛrɛ ye n'o taara a ma ban dɛ ko n'i ye chrétien ye n'i ye silamɛ ye n'i ye bolosɛnɛ bɛɛ bi kale i ka diinɛ sira de Ablaye ni ye kulo gɛlɛn ye dɛ o fana donna la ko n'i ye fɛn fɛn ye n'i ye chrétien ye an bɛ na n'i ka bibili ye n'i bɛna i kale n'i ye silamɛ an bɛ kuranɛ jɔ n'i ye bolisɛnɛ an bɛ na n'i ka boli ye i bɛ kale i bɛ kale o ka ɲi Ablaye o ka ɲi comme ça kɔlɔlɔ bɔra dɛ n'o kɛra Ablaye kɔlɔlɔ min b'a la an ka cɛ ni min jɔ jɔyɔrɔ la voilà ayiwa a fɔra i ka min kɛ n'i taara sira wɛrɛ fɛ a ko a bɛ dafere ye dala yen dɛ ayiwa alhamdulilah ala ka kisi le républicain ala y'a sɛmɛntiya naamu k'a fɔ ko organisme de gestion ni assise nationale baaraw la n'o ye lasigiba minnu kan ka kɛ ani kulu min kan ka kalata kow labɛn naamu o ko parti politique dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ma sɔn k'u sen don baara daminɛw la wa sifinw ka kulu dɔ bɛ yen min bɛ wele ko front populaire des jeunes du Mali olu fana y'a jira k'a fɔ olu ma jɛn ni lasigiba in ye min bɛ wele ko assise nationale de la refondation naamu o bɔlen ko sa ko Russie jamana ɲɛmɔgɔw o kɔni ye jira sa k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye dɛmɛ ɲini olu ka kɛnyɛrɛ cakɛda dɔ fɛ lakanako hukumu kɔnɔna na o ko Russie jamana minisiri kɔni y'o kuma sɛbɛntiya a bila nan le challenger u ka kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnen ni 22 septembre hukumu kɔnɔna na o wele ko spécial 22 septembre spécial 22 mais a ma bɔ 22 de a bɔra bi de ya ayi a ma bɔ bi nka an y'a sɔrɔ bi ok an y'a sɔrɔ bi ja caman k'a la e photo b'a la ayi ne photo tɛ nin na bon n'i ɲɛ bɛ photo fitini caman photo caman b'a la sɔrɔ busuma caman b'a la ni lakanabaaw kotigiw caman b'a la maa mun da ka di ni maa mun bolo b'u kɔ sɔrɔ ni maa mun hakiliw ɲɔgɔn tɛ u jira ko lakanako siratigɛ la bɔnɔgɔla fɛɛrɛw ani fo ta se jamana lafasali kalanko sɔrɔko kuranko politigiko ani fo ka taa se adamadenya yakubali siraw ani mara kɛcogo jango yɛrɛmara kɛcogo n'o ye gouvernance locale ye a bila nani ko ne mɔgɔ ninnu b'a la ka baara kɛ walasa ko ka se ka to u cogo la wala ko yɛlɛma ka don kow la ka taa ɲuman sira kan an kɔni ɲɛ bɛ maa caman na Seydou Mawari Kulubali b'a la an ɲɛ bɛ Colonel Sadio Kamara Asimi Goita ani yɛrɛ fɔ n ko tɔgɔtigi maa mun bolo b'u kɔ sɔrɔ caman b'a la ani Zee communicati Zee ani ayiwa o ka ca mɔgɔ caman b'a la i bɛ dɔ ɲɛda dɔn i tɛ ɲɛ dɔ ɲɛda an tɛ nin bɛɛ yɛrɛ ɲɛda dɔn ayiwa abla ko bu o cogo la an bɛ waati min ko sisan fɔlɔ protection civile fana olu ye boli tagama min kɛ kabi san 1952 ka se ɲina ma o kɛmɛ ka u ne do fana kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ abla ndan o kaɲi sɔgɔmada kunnafoni teliw ye nin ye bamanan André an bɛ Bamako bamaɲare ko maa saba de bɛ Bamako maakulu saba i b'o dɔn maakulu saba ko mɔgɔ suguya saba de bɛ Bamako dɔw ye Bamako sigi non o tɛ e Bamako ne Bamako karisa Bamako ko e Bamako i b'i ka halala so kɔnɔ awɔ baara jɔlen b'i bolo bolifɛn b'i bolo o ye Bamako i bɛ Bamako i bɛ se ka fara ɲɛrɛw kan i bɛ Bamako baara jɔlen b'i bolo i y'a faamu i bɛ luwanse la bolifɛn b'i bolo ko e ni Bamako a bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ka ɲɔgɔn tibita a bɛ ɲɔgɔn tibita quoi yanni ka sigi sɔrɔ so sɔrɔ mais i bɛ Bamako i bɛ luwanse la baara jɔlen t'i bolo bolifɛn t'i bolo ko Bamako b'i kɔnɔ a bɛ tiɲɛna i bɛ Bamako bi baara jɔlen t'i bolo bolifɛn t'i bolo i tɛ so kɔnɔ Ablaye ne ka jate la so taga ka wusa i ma i ko tɛ parce que Ablaye ni malo man jan kuma ka ca dɛ ayiwa Bamako kow ka ca Bamako fɛn bɛɛ wari n'i ye ko sisan ko ni so t'e bolo bolifɛn t'i bolo baara jɔlen t'i bolo o ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn Bamako sigi ka gɛlɛn i bolo an k'a fɔ ten bon n'i ko e ni malo ma jan maa mun malo yɔrɔ u taa ni ye MCA la i bɛ MCA dɔn Kasobonba
Maison centrale d'arrêt de Bamako, de MCA. Maison centrale d'arrêt de Bamako. Au contraction de Biké MCA, toi, vous le côté. Maison centrale d'arrêt de Bamako, de MCA. Mais c'est ça, encore au lycée technique de Bamako. Allez, Kassa Bombani, Kassa Bombani, mais en 1952, 9 janvier 52, il y a Adengounike, qui a inauguré. Quoi, allez, nous avons Kassa Bomba tout en Afrique ou de l'Est. Nous avons Kassa Nyonte, oui, nous Kassa Nyonte. 9 janvier 52. Au Kassa Bombani, il y a des quartiers séparés, bien aérés, bien nombragés, installation sanitaire parfaite, cuisine, infirmerie, espace d'air libre. Prévu pour 200 à 400 prisonniers. Prison moderne, on dit, à l'époque. On a le bio, prison moderne. Prison moderne, vous voyez. Ah, tiens. Nimbe Tumbala. What we know, we are Joe. Ko ale nyogon kaso tunte Afrique de l'Ouest là. Parce que ale kaso tun ferlendo, adlala ganya, fiyebi do ala, ko yiru bala, ko infirmier bala, cuisine bala, nyanaje yoro bala. Mo bubu senyal yoro mina. Ko adlana wati mina fana we adla. Ma keme flakata ma keme nani joro sigiro dairo de bala. Sisan ma mun bala ba flabo. Akacha wele. So mun joro ma keme flakata ma keme nani mba kele mbala sisan. Akacha ba abi yakrita no la me ajama ka chable. Ajama ka ja. E kala dido so mun joro ma keme nani koso. Sisan ba de bala. O de gudande. Non, de Kundu. Donc, voilà, donc, maison centrale de Bamako. Quand on a tout dojo ka fara kan. Ah, bon, en bas, il faut bon, quoi, c'est bomba, c'est ça. Mais c'est la MCA, maison centrale, inaugurée le 9 janvier 1952. Pour le tumbler ka foyer. Tabarakala. Tabarakala. Ay chamanke. Ah. Aki local laje ka do fara akan. Ah. Asiro ni asukan. Sanvelon bebe se ka jo ka fara kan. Kaso sanvela. Allah akbar. Afrique yoye. An yɛrɛ ma sanfɛla don sanga sɔrɔ kaso deni bi sanga sɔrɔ. Mais ni place wɛrɛ tɛ yan bilen. Ayiwa u bɛ le sanfɛ kɛ. D'accord an bɛna kuma di nana ma mais ne hakili jigin mun na ko kasoden n'a kɔrɔsikila bɛɛ ye kasoden. Awɔ. Ko parce que kasoden bɛ se ka sunɔgɔ a kɔrɔsikila tɛ se ka sunɔgɔ. Ko ale ye kɛra kasoden ye. O ka jugu nka danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la ale bɛ se ka taa so. Ayiwa kan bɛɛ. Ala ka waati wɛrɛ